E de sigilen bɛ jamana kɔ kan, i b'a fɛ ka i sen don Tunga Lafiya ka projet kura o la. O projet dɔ de, u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarankew ye, Banankɔrɔninkaw olu fɛ yen nɔ. Cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ, hectare min yɛrɛ ni ale lamunumununen don. So 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la. A so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don a kɔnɔna la. Denmisɛnw ka tulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la, fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ, ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma, o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la. Cité in yɛrɛ parcelle 1, o ye titre foncier de ye min n'ale musaka ye sefa wari 4,1 miliyɔn ye. I bɛ se k'a sara yɔrɔnin kelen, walima i bɛ se k'a sara san 1 kɔnɔna la, walima ka taa se kalo 18 o ma. N'i tilali i ka terrain o sarali la sa, i bɛ se ka i ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye, walima i bɛ se k'a jɔ ka kɛ étage ye. Tunga Lafiya maaw olu ka bolo kan, n'i ka wari yɛrɛ bɛ i bolo, i bɛ se ka i ka so jɔ i kelen ye, walima ni wari t'i bolo fana, o yɔrɔnin na, i bɛ se ka i sen don Tunga Lafiya maaw olu ka tɔn o la, n'an b'a fɔ ma nansarakan na, n'an b'a fɔ ma ko tontine Tunga Lafiya, walasa ka se ka i ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la. O t'a bannen dɛ. Tunga Lafiya maaw bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la, immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san, chambre 3 de b'a kɔnɔna la, ale ni salon 1. A musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15 miliyɔn la, ka taa se sefa wari 17 miliyɔn ma. I bɛ se ka o fana sara dɔɔni dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma. Foli ni tanuni an b'o di an filɛbagaw ma yan fo aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ, fo ka taa se Mali kɔkan ma. K'aw ladɔnniya ko bi ye juma ye, marisi kalo tile 31 san 2023. Aw minnu bɛ sigili kɛ ka bamanankan kunnafoni makɔnɔ, o wagati sera, aw bisimila. Kunnafoni bakuruba la, Mohamed Yusuf Bacili ale ni Orokiya Dunbiya, olu kɔni wele bila u ma sigida naaninan ale kiritigɛbulon ale fɛ ni ka taa u lamɛn. Dansogo wale kɛbaa ma, olu kɔni b'u ka dansogo la hali bi Mali camancɛya marabolo dɔw la ani a kɔrɔnyanfan dɔw la. Walawala bɛna di ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen kan sisan aw ye. Aw bisimila ko kura. Kunnafoni daminɛ la, sigida naaninan kiritigɛbulon ale kɔni kɛmɛ ka wele bila Ras Bath ma ni ka sɔrɔ ka taa ɲininkali olu tɛnwa la. O ɲininkali de senfɛ, jalaki kura olu binna a kan ka fara kɔrɔlenw olu kan. O jalakili fɔlɔ, o bɛ tali kɛ ko Ras Bath ale kɔni faralen don maa dɔw de kan ni ka sɔrɔ ka gɛlɛya ta k'a ɲɛsin maa dɔw kan. Jalakili filanan, o bɛ tali kɛ ko Ras Bath yɛrɛ a tɔgɔ yera jɛjugu dɔ la, jɛjugu min kɔni taara ka ɲɛsin furancɛla fanga ɲɛmaa ale ma. A sabanan, o ye ko Ras Bath ale kɔni ye kunnafoni dɔw de cari. O kunnafoni ninnu, ko olu bɛ dankari kɛ an ka taabolo ale ni an ka laadalakow la. Min ye Worokiya Dunbiya, madame Vie Chère, ale fana minɛna tile 2 Ras Bath ale ka minɛli olu kɔfɛ. A fana ɲininkara kiritigɛbulon kelen ale fɛ. Jalaki min binna a kan, ko de Worokiya Dunbiya k'ale bɛ jamana kɔnɔdenw de kɔni fitinɛ ni ka kɛ jamana marabolo kan, ni ka sɔrɔ ka dantɛmɛ wale ta k'a ɲɛsin furancɛla fanga ɲɛmaa olu ma. Min ye ni maa fila ka lafasaliba o kɔni ye, n'o ye maître Kasim Tapo ye, ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin ko in kɛmɛ gɛlɛyaba ye nin waati in na, sabu k'u kun kɛmɛ ka u seko n'u damayira bɛɛ kɛ fɛn min ye Ras Bath yɛrɛ ale bɛ se ka liberté provisoire sɔrɔ cogo min na yanni a ka kiiri don cɛ, n'o min bolodala juin kalo nata. Ko n'a fɔra ko jalaki kura o kɔni binna a kan ka fara kɔrɔlen kan, k'o kɔni kɛra gɛlɛyaba ye. Hakilina jiginna, Worokiya Dunbiya ale ni Yusuf Bacili, ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Ras Bath, ni maa fila ninnu kɔni minɛna kabini marisi kalo dɔgɔkun filanan. Hakilina jiginna, Ras Bath ale minɛkun ye de ko a ye kumakan dɔ olu fɔ lajɛ dɔ o kɛnɛ kan, o min kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko Soumeylou Boubèye Maïga, n'ale kɔni kun ye Mali premier ministre kɔrɔ IBK ale ka fanga o waati la, ko ale fagara de. Worokiya Dunbiya, hakilina jiginna, ale fana minɛkun ye a bɛ maaw kɔni fitinɛ ni ka kɛ furukufuruku olu kan. Sɔrɔko ale kun ka kibaruyaw la, lajɛba dɔ kɔni daminɛra kunun marisi kalo tile 30 san 2023 Segu marabolo ale kɔnɔna. Maa 3000 hakɛ ka bɔ an ka jamana o kɔnɔna ni an dafɛ jamana olu dɔw la, olu tun bɛ a kɛnɛ kan. Lajɛ in ale kɔni bɛ to sen na fo tile 2 bɔɲɔgɔnko. A ko labɛnbaw ka fɔ la ko lajɛ in kun tɛ dɔwɛrɛ ko ye walasa kɛnyɛrɛye olu bɛ se ka fɛɛrɛ ale ni dabaliw sɔrɔ cogo min na sɔrɔko ale taabolo olu bɛɛ lajɛlen kan. A ko labɛnna Chambre de commerce de l'industrie du Mali o maaw fɛ. A yirala k'a fɔ ko nin forum ale kɔni bɛna kɛ sababu ye ni ka Mali sɔrɔ siraw olu bɛɛ lajɛlen lawuli. Kunnafoni wɛrɛ nasira la, kunnafoni sɔrɔla k'a fɔ ko dankariwale kɛba maaw kɔni ye dankari kɛ ko kura Mali jamana camancɛ yanfan dɔ fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bankasi marabolo kɔnɔna na, dugu min na ni a bɛ wele ko Kanko, n'ale bɛ Segu ale komini fɛ. Dugumaw olu kɔni y'a seereya k'a fɔ ko nɛgɛ kanɲɛ 19 o waati la, dankariwale kɛba maaw olu kɔni nana bali ka don dugu kɔnɔna na ni ka sɔrɔ ka mugu ci dugu in kɔnɔna. Jatigɛ barika ale ye bonyani fɛ, dugumaw olu kɔni bɛɛ lajɛlen bolila ni ka u b'u yɛrɛ ɲini. Dankariwale kɛba maa ninnu kɔni donna dugu kɔnɔ ni ka a bagan bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ni ka sɔrɔ ka foroba yɔrɔ caman o kɔni jeni, i b'a fɔ sugu o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ. Nin kɛra sababu ye ni ka maa saba olu kɔni bɔnɛ u ni na, ni ka maa naani wɛrɛ olu sɛbɛkɔrɔ jogin. Ɲɛfɔli la, o y'a jira k'a fɔ ko nin waati laban ninnu kɔnɔna na, Mali finitigilakaw ani dankariwale tigilamɔgɔw olu kɔni kan bɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ Wokoro, n'ale bɛ Segu ale dancɛ la. Wa ko dankariwale kɛba maaw u kɔni dadigi bɛ ka kɛ u la kosɛbɛ, o de kosɔn u yɛrɛ ɲinitɔ kɔni bɛ ka dankari kɛ ka ɲɛsin dugu dɔw olu la. Mali kunnafoni jabala lajɛbagaw, nin bɛ dansigi kɛ aw ka bamanankan kunnafoni na. An b'a fɔ ko aw k'an bɛn tɛnɛndon kunnafoni kura olu kɛnɛ kan.